Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do odela sama mone ma fen fara ka wari chili musaka ka wa aka no ni mali wari ci sirobe amada o made sama mone bi do fara ode kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obseka yelema aka sama mone konti la kasani wereke nayi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka kasoro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni iretai dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrikiw fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye
ka tila ka APDP badji d'uma ani APDP hors de mission officielle. Ni wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛnɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Aw bisimila u tɛ lafiya la ni ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye tarata ye janvier kalo tile 27 san 2026 wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔw bɛ senna Mali ni a lamini jamanaw olu ko bɛ cogo di o wulikajɔ hukumu kɔnɔna na min ye général de division Umar Baru Jara n'o ye Baru kɛlɛtigi ye ale ye laseli dɔ kɛ Mali arajo soba sanfɛ an ye kunkurunin dɔ sɔrɔ la a bɛna ɲɛfɔli k'an ye maa minnu tun bɛ yen sa ni mɔbili minnu sanna n'a bɛ fɔ o ma blendew ani maramafɛn wɛrɛw sanni hukumu kɔnɔna na sa ko ka san 10 kaso ko ka olu bila o la kiiri tigilamaw y'o fɔ kunun nka min ye sɔrɔdonbaw ye n'o ye maa ninnu kɔkɔrɔdonbaw olu ko ka kiiri ɲɔngiri tile 2 yaasa u bɛ se ka t'u labɛn cogo min fala ye taji ko énergie kɔnɔna na ko min ye jura dɔw ye k'u tun b'a fɛ ka énergie ɲɛ k'o jalaji la dɛ sabula wari mun saraliw ye a ŋanamu énergie maaw olu bɔra a ko kalama pool économique baara dira ale ma k'ale ka sɛgɛsɛgɛli kɛ chambre de commerce ka kalata nata fala ye a na kɛ fuguri bɔli ye daba da la han Bamakɔ yan
lisi kelen e ma o don e ma video ni ma passé tuguni ya aha o kuma na u bɛnna ko ka lisi kɛ kelen ye u bɛɛ lajɛlen ye kelen kayi fana o cogo do nka kayi anw yɛlɛn k'an wakili don an yɛrɛ dɔgɔnin na Fala ye Seydou Nourou Niang bɛɛ sɔnna ko kalo tile 8 k'u ka taga min ye fuguri bɔ dabada la kayi kaw fana fɛ yen o baara nana cogo di bɛn ni kɛlɛya hukumu kɔnɔna na an n'an da don o fana na Sarabaka kasara o kɛra min ye faya kɔnɔna na a nana sira min fɛ an na o ɲɛfɔ Mali ni Chine sinimabɔ Fala ye an na karate dege Chinois tɔgɔla filimu don ne sigira an fɛ yan Fala ye Ogobanya n'o ye dɔngɔnɔw ka ɲɛnajɛba in ye fɛrɛkɛnɛ ye tako 11 na o sigira o baaraw daminɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yan nɔ farikolo ɲɛnajɛ Fala ye kɛlɛ de bɛ janw ta kalama kabi fédération cira kulu tilara 2 ye Fala ye minnu b'a fɛ fédération ka tɛmɛ n'a ka sɛbɛnkɔrɔ ye ani minnu bɛ fɛ k'a bɛɛ ci k'a yɛrɛkɛ k'a sigi senkura kelen kan o kumaw de bɛ sen na minisiriso min bɛ ko in kunna Fala ye olu ko nin waati na olu tɛ se ka u ta n'u bila fɔ FIFA ale kan ka sɛbɛn min bɔ k'o di n'o ye kuntilenna ye baara kan ka kɛ n'o ye k'olu sigilen don k'o de kɔnɔ nka Mali kɔni kɔnɔ yan jama fanba ko k'a bɛɛ ci k'a tila kura ye sɛbɛn minnu bɛ yen farikolo ɲɛnajɛ kɛbaaw ni minnu ka baara ye farikolo ɲɛnajɛ ye a fan bɛɛ lajɛlen ko k'a falen ko ka yɛlɛma don a ko la o kumaw de kɔni bɛ dugu kɔnɔ bi n'Ala sɔnna a ma minisiri yɛrɛ kan ka kunnafoni di kɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 16 n'o ye fɔma ye yɔrɔ a danna don nin kuma in kɔni na o nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn Fala ye ko den ladon o bɛ ɲini kana gɛlɛya ni den wolo ye anw ka jamana kɔnɔ bi Mali dugubaw dugumisɛnw tɛnkudugu bolomada dugu mun yelen do ye kosɛbɛ bɔlɔnkɔnɔ denmisɛnw kabi an b'a fɔ k'an bɛ walaha ta fajiri fɛ Fala ye ka taa karamɔgɔ fɛ ni dugu jɛra ni walaha seli kɛra ka ban an na nbalan ta ka jigin kare kɔnɔ ka taa an dahirimɛ ɲini o nana yɛlɛma bi ka kɛ ko wɛrɛ ye an bolo dugubaw dugumisɛnw tɛnkudugu ni bolomada dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na denmisɛnnin minnu bɛ bɔlɔn fɛ bi Fala ye a ka ca ni ba na a si ye jɔnni mago b'u la jɔnni b'u la kɔlɔsi u ka kɛnɛya ko u ka lamɔ ko bɔlɔn maa min balo bi Fala ye k'i kalan bi i bɛ kɛ min ye Bamakɔ yan o kɔni dɔnnen don gangisɛr bingalikɛla namarakɛla kɔli samana zuwɛmina min ye ko kuntan sugu bɛɛ lajɛlen o dugu jɛri ye sabula duguba in kɔnɔ yan Fala ye a tɛ si la bi i k'i bolo da maaden kan a ti ko anw denmisɛnnama Segu i cilen kɛnɛma Fala ye n'i kun nan'o fɔ sokɔnɔna na i ta fila ni cɛtigɛ maaw mana dɔn k'a fɔ k'i dimina k'i cira i bɛ gosi i cira i fununa i bɛ gosi min ye i kɔrɔkɛ mani sɔrɔ o b'i gosi i ba b'i gosi i fa b'i gosi Fala ye nin bɛɛ lajɛlen lamɔ sira fɛ an y'a ye k'a fɔ min ye baara ye a gɛlɛyara kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na nin waati laban ninnu na mun nana an sɔrɔ ko démocratie nana ni mun ye denw olu kɛra sotigi ye denw sariyaw dira olu ma denw parlement bɛ olu bolo an yɛrɛ b'an sigi tuma caman min ye denmisɛnw ye ka t'u lamɛn u hakilinaw u miirinaw u ka bilasiraliw ka jɔyɔrɔw d'u ma ka tila ka don sigi u tɔgɔ la nka nin bɛɛ n'a ta bi mun de bɛ yen denmisɛnninw mun bɛ ka k'u ye mun ye bɔlɔnkɔnɔna caya bi mun ye dɔrɔgutala caya bi mun ye bingalikɛla caya bi musaka minnu bɛ di wari minnu bɛ di fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan ko ka denmisɛnninw ladon mun bɛ ka kɛ n'a ye Fala ye bɔ Bamakɔ dɔrɔn i ka taa Dabanani na i ka taa Arayida n'a Lamini na min ye wasabilenkɔrɔ n'o ye Assemblée nationale ye Bagadajikaw fɛ yen misiriba n'a Lamini Fala ye i bɛ denmisɛnninw de ye yɔli la su ani tile u bɛ si kare kɔnɔ u bɛ tile kare kɔnɔ u bɛ balo kare kɔnɔ mun b'u bolo ni dɔrɔgu tɛ
mun b'u bolo ni bingali tɛ, mun b'u bolo ni muru tɛ, mun b'u bolo ka maaw la kɔlɔsi ka bɔsi tigila k'o boloda. Fala an dun fɛ yan jɛkulu sigilen, baarakɛyɔrɔw sigilen, min ye diɲɛ sirege naani bolofaraw sigilen ko denmisɛnw ka la kɔlɔsi, ko denmisɛnw ka ladon, ko denmisɛnw ka tɔbɔtɔ. Nka fala n'i taara kɛnɛw bɛɛ lajɛlen kan i bɛ taa sɔrɔ u yɛrɛ denw don han. Kolon in jɛlen pariko ɲuman bɛɛ lajɛlen u yɛrɛ taw ye. Musokɔrɔbatigiw denw don fala ye. Nani buwadenw tɛ wele ye. Kare kɔnɔ denmisɛnnin tɛ wele a kɛnɛ kan. Denmisɛnw tɔgɔla kɛnɛ bɛ sigi. Denmisɛnw tɔgɔla kuma bɛ sigi. Denmisɛnw tɔgɔla nafolo bɛ na. Denmisɛnw tɔgɔla ko bɛ fɔ. Nka a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka nin denmisɛnnin ninnu to bɔlɔn fɛ fala ye. Maa kelen kelen jɔn kunnandi i n'a fɔ samu social maaw olu minnu bɛ s'u ma fala ye u tɛ se ka dan u se. Nka bi fɛɛrɛ kan ka tigɛ. Sabula n'an ko dɔrɔgu, n'an ko dulɔ, n'an ko ko kuntan bɛɛ lajɛlen a ju don yɔrɔ ye nin yɔrɔ ninnu ye koyi fala ye. Sɔgɔma n'i munumununa n'i ye daba naani lajɛ ka arayida lajɛ fo ka geribu yɛrɛ sɔnni nɛgɛ bɔ maaw la bi. Sabula denmisɛnnin tila bɛɛ lajɛlen bɛ taa don dɔrɔgu la. Faw ni baw kɛɲɛna maa minnu na, somɔgɔw kɛɲɛna maa minnu na, bɔlɔn tɛ se ka maa minnu ladon. Sabula bi bɔlɔn ladon ma nɔgɔn. Ni ala ye ci ye k'i bolo da maa maa den ka Bamakɔ fala ye a bɛ k'i ɲɛna ko denko dɔrɔn tɛ. I kunna jalen o ye Bamakɔ kasɔrɔma kɛlen k'i kunbɛn ye. Nɔn tɛ u b'i bila ka taa fo fan wɛrɛ fɛ. Fala ye o don ko an terikɛ Burama min ye Mille logement kɔnɔna na ale ye den ci fala ye. Den bannen ale ma tɛgɛ ɲɛ k'o la wa? U taara musojɛkulu wele ka na koyi k'a kun bɛna den faa de. Ba Burama bɔtɔ o la o de nɔgɔyara. A ye wari bɔ fala ye a ka bon hakili ma. Ale yɛrɛ ko sa ko komi o don ko muso tɛ taa n'a den ye komi u bɛ se k'ale wele fanga la. Ale ye bamanan ye ale ma nin faamu. N ko Ba Burama i tɛgɛ da i dusu kan duguba n'a sariyaw don a n'a kow don nin to yen nin bɛɛ bɛ ban. Amadu Tumani Ture ka tilela fala ye don dɔ la u ye maaw wele k'an ka taa ko min ye denmisɛnw ye k'u bɛna kuma. Ala ma hinɛna cɛman Ibɛri fa la n'o ye Musa Bala Kulubali ye. A ko ATT ma an ma tila ko sɛbɛnmaw la fɔlɔ a kana an wele ka na an sigi k'an denw ka kuma an fɛ. Ale ye bamanan ye ale tɛ nin dɔn a tɛ nin na wa a tɛ nin kɛ. Wa fala min ka jugu a bɛɛ ye jɛkulu minnu b'an fɛ yan wulikajɔkɛla minnu b'an fɛ yan u bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ ko denmisɛnninw la kɔlɔsili denmisɛnninw la tɔbɔtɔli nka i b'a fɔ ko o de bɛ dɔ fara kare kɔnɔ denmisɛnninw kan. Minisiriso min filɛ nin ni mara kama bɔli kɛrɛfɛla fala ye denmisɛnninw lamɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen min ye denmisɛnninw lamɔ yɔrɔ dɔ fana bɛ visuwasi la Sanankɔrɔbakaw fɛ yen. Fala ye nin bɛɛ n'a ta bɔlɔnkɔnɔ ta de ka ca hali bi. N'i taara an ka dugubaw kɔnɔ n'i taara an ka otogariw la n'i taara an ka lajɛyɔrɔw la n'i taara an ka sinimasodaw la n'i taara an ka dɔnkɛyɔrɔdaw la fala ye n'i y'an ka karekuw minɛ n'i ye sirabaw lajɛ i tɛ foyi ye ni denmisɛnnin cininw tɛ yan ni balan b'u bolo. Nka e ka tugu kɔ fo ka taa tile ban bani karamɔgɔ t'a si la a bɛɛ bɛ k'a k'a yɛrɛ ye. A sera sa jamana ka fɛɛrɛ tigɛ sabula an ye mun la kɔlɔsi o ye k'a fɔ san o san ninnu tɔgɔladonw bɛ sigi san o san a fɔ ko ninnu wa fala ye o sen tɛ a bana ni bana y'a denmisɛnnin min sɔrɔ wa min ye kulusijalala banaw min ye fantanya juguya ye min ye denmisɛnnin ninnu fana talen don ka bila dɔw fana fɛ baara la fala ye maa dɔw fana b'u tɔnɔ nabɔ filani minnu bɛ bi Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ n'i bɛ ka filani ɲini fo n'ala farali kan dɛ n tɛ i bɛ fɛn bɛɛ bɛ bɛn fo filani nin bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛw sigilen don ko ka nin lakɔlɔsi nka anw ka jamana kɔnɔ a bɛ cogo di bi denmisɛnw ka siniɲɛsigi ye mun ye minnu nalen don ko ka denmisɛnw ka kow sigi sen kan u bɛ ka mun baara kɛ mun de bilalen don sen kan k'aw ka se ka baara kɛ ka ɲɛ baɲumankɛtɔnw ko cogo di fala ye n'an tora tan anw ye min ye kunun ni kunna sini an ka yaala sen fɛ ni nin denmisɛnnin ninnu tora ta fala ye kɛrɛnkɛrɛnneyala arayida daba naani asanbile kɔrɔ n'a lamini ka taa se misiriba fanfɛla ma fala ye yen de ɲɔ ɲɛlen don a la kosɛbɛ wa denmisɛnnin tila bɛɛ lajɛlen ye dɔrɔgutala ye. Nin y'an ka kado ye ka di minisiri min bɛ muso du ani denbaya kunna fala ye k'a ka wuli ka jɔ kɛ a ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ bolofara minnu b'a bolo ani baarakɛyɔrɔ minnu b'a bolo jɛkulu minnu fana b'an fɛ yan k'u nana diɲɛ seleke naani tɔgɔla fala ye k'u ka wuli ka nin ko ninnu jateminɛ dɛ.
dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kungolo ati dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ɗum waɗata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye général division Umaru Baro Jara n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka armée ka wuli ka jɔ nin kalo in tile 20 ni pankuru ye a kɛra sababa ye tilegan dere waati Bamaɲɔgɔn ka wele kabaw tun bɛ k'u fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sunsan n'o ye Joyila marabolo ye ale ni Santigilakaw olu ka tilebiyan fan fɛ armée wuli ka jɔ kɛ ni pankuru ye Bamaɲɔgɔn kɛba maa 100 o de fara o yɔrɔ in na minɛn minnu bɛ k'olu bɛɛ lajɛlen halaki baro kɛlɛtigi ko sa k'a b'a da dugudenw tulo kan u k'u hakilila tigɛ armée ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiriw maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili o bɛna sigi sen ka jamana fantan 4 bɛɛ fɛ baara min bɛ sen na bi bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko sɔrɔdasiw olu ka timinandiya n'u ka wuli ka jɔ ni min ma fara a ka foyi tɛna na bɔ a la jamana a ye danaya min da u kan o n'a kɛ ka se fɔ a dan na armée ale ka san 65 hukumu kɔnɔna na baro sigi kɛra Mali télévision soba la ka ɲɛfɔli kɛ wolomasiri tabaw bɛ baara min na bi a ko bɛ cogo di an n'an lamini jamana 3 olu faralen no ɲɔgɔn kan bi o kɛra ka kɛlɛ in a nɔgɔya kosɛbɛ an n'olu jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye AES jamanaw ye nka o kɛrɛfɛ degun bɛ baara la dɔɔni o la sa Umaru Baro Jara ne ale yɛrɛ ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ye ale ye dakuruɲɛ damadɔ min sɔrɔ Radio Mali la an ka jɛ an ka o filɛ fala ye an bɛ ka jugu minnu kɛlɛ u y'u ka kɛlɛkɛbolo yɛlɛma o bɛ faamu cogoya min na parce que gɛlɛya de b'u kan u caman bur'u la caman fagara u la sisan u t'u ɲɛsin a ma sisan donc u bɛ mun kɛla u tun bɛ min de bila sira la min b'olu bɛ yɛlɛ u bɛ mɔgɔ faga surasiw o civils an sera ka dan siri o la filanan ye mun u bɛ mugujugu bila sira kɛrɛfɛla la n'i bɛ tɛmɛ n'a u b'o fɛn an ye fu siri o la o tɛ mɔgɔ sɔrɔ a la ye sisan tuguni u nana drone ninnu bɛ lajɛli kɛ u nana la an sera ka fu siri o la après u nana drone modèle sugu 2 ye drone dɔw bɛ yen drone kamikaze u bɛ bombe siri mun na ka bila batiment la fu sɔrɔla o la ani drone mun bɛ yen drone à fibre optique olu bɛɛ u mana na ni fɛn fɛn ani ka attaque coordonnée ninnu kɛ samiya tɛmɛnen u y'a se k'o kɛ a bɛɛ sera ka déchouer maintenant laban mun tur'u bolo sisan o ye ka taa bin mɔgɔw kan jate wala ka taa bin mɔgɔw kan k'u ka baganw minɛ u la ani ka taa jagoya ka taa mɔgɔ jagoya k'u ka tugu kɔ ou bien ka taa jagoya ou bien ka taa bin musow kan o fɛn ninnu n'i ye jatigɛ wale mɔgɔ ye o niveau la déjà i kan ka faamu k'a fɔ ko a dɛsɛra de parce que n'a b'a fanga la tuma min na a tɛ nin kɛ o parce que an bɛɛ ka laɲini ye pour que jamanadenw ka tugu an kɔ mais n'i ye jatigɛ wale mɔgɔ ye ka se fo nin niveau la ka taa mɔgɔ ka citerne jeni ka taa mɔgɔ ka usine jeni a mun tɛ faso yɛrɛ ta ye c'est que a sera a dan de la a b'o fɛn ninnu kɛ général i ka kuma b'a jira k'a fɔ o waleyaw ye o ye yɛrɛ ɲini waleyaw de wala k'u yɛrɛ ɲini yɛrɛ ɲini waleyaw de don k'a yira k'a fɔ u bɛ yen hali bi sinon bi na caman b'u la sinon n'u b'u fanga la u tɛ nin kɛ o n'u b'u fanga la u tɛ nin kɛ donc ne b'a fɔ armée malienne an ka kɛlɛbolo ka ɲi an ma seko yira demande fɛn bɛɛ kɛ pour que vraiment jamanadenw bɛ se ka lafiya cogoya min na hali citerne ko caman bɔr'o la u tun y'o daminɛ bi na citerne bɛ na an y'u gosi yɔrɔw la u bɛ yɔrɔ bila n'u nana ni fɛn fɛn ye an bɛ baara kɛ ka fu siri o la quoi donc bi na ne bɛ se k'a fɔ an ka kɛlɛkɛbolo ka ɲi an bɛ dɔ fara a kan hali bi pour que voilà hali n'u nana ni fɛn wɛrɛ ou bien yan'u ka na ni fɛn wɛrɛ an b'o kunbɛn quoi.
ayiwa général Jara i ko bibi na an ka kɛlɛkɛbolo ka ɲi ayiwa i ka cɛdenw u galabu bɛ cogo di ani u hakili bɛ cogo di kɛlɛ in na bibi na kɛlɛkɛdenw hakili ka ɲi bibi na n'i y'a jateminɛ fɛn fɛn bɛ ka kɛ u bɛ ka fɛn fɛn kɛ u bɛ ka boli de o terroriste bɛ ka boli donc ni o bɛ ka boli dɔrɔn c'est à dire que digi de digir'u la bon jɔn de bɛ digi k'u la an de bɛ ka digi k'u la bibi na bon bɛɛ hakilina ka ɲi parce que jamana ɲɛmɔgɔ ye fɛn caman kɛ an bɛ ka recrutement kɛ équipement bɛ ka kɛ formation bɛ ka kɛ fɛn caman bɛ ka kɛ donc o de y'a to an de bɛ se an bɛ ka se jatigɛ wale mɔgɔw la tan mais o kɔnɔna la vraiment moral bɛ bɛɛ la. an bɛ ɲininkali tɛnku général de division Umar Baru Jara Baru kɛlɛtigi ale de ye wolomasiri tabaw ka dagatigi chef d'état major ni kun y'a ka laseli ye ka kɛ ni babu min sigira radio Mali fɛ wolomasiri tabaw ka san 65 ale hukumu kɔnɔna na an bɛ taa Samangɔden kɔnɔna na Fala ye n'o ye maninkala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro marabolo don hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ Sibi sira la kunungo kun ye diɲɛ seleke naani douanelakaw olu tɔgɔla dɔ ye Fala ye o la sa Mali douanelakaw ma to kɔ Samangɔden min ye ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ Aluseni Sanu ale tun bɛ ko ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo inspecteur général de douane min ye Sɛgɛna Amala Jalo ye douane directeur général ba Fala ye ale yɛrɛ tun bɛ yen ka taa se Lamini Kapori Sanogo ma n'o ye Kulukoro gouverneur ye ani Mama Falo ni jura minnu b'an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ baara in sa kɛkun kɛra min ye ɲinan ta bolomafara baara minnu kɛra san tɛmɛnen kɔnɔ ka hakili jagabɔ kɛ o la kuma dakun sigilen don min kan douane min n'o bɛ sigida la kɔlɔsi caman hakili sigi ani wulikajɔ ni cɛsiri hukumu kɔnɔna na min ye babu sigira o ko in kan k'a daminɛ sɔgɔma sa fo lazara tile waati ɲinan ko douanelakaw ka wulikajɔ san 2026 kɔnɔ sefa wari miliyari 976 k'u bɛna o de ɲini sabula ko salongo min ye miliyari 915 o sera ka sɔrɔ Nfamara ale tun bɛ Samangɔdenkaw fɛ yen an ka jɛ k'a lajɛ a ye min sɔrɔ janvier kalo tile 26 ye douaniers tɔgɔla donba ye diɲɛ kurukara nɔ ka fara diɲɛmaa kan an ka jamana douaniers ye nin donba in laɲɛnamaya k'a kɛ yɔrɔ ye douane ye baaraba mun kɛ san tɛmɛnenw kɔnɔ musakako yiriwali sira fɛ fo ka taa se baara minnu b'u bolo don nataw la k'o ɲɛfɔ diɲɛmaa ye nin donba in laɲɛnamayali ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana sɔrɔ ko minisiri bolo Aluseni Sanu an ka 2026 san 2026 in ta a fɔra ko ka tasibila kɛ ka taa douane a ka kɔlɔsili ani a ka engagement pour que a bɛ sigida mun na ka adamadenw kɔlɔsi u ka kɛnɛya ko n'u u ka ko bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi donc an ka san 2026 organisation mondiale des douanes y'o thème de ta donc an nana douane la bi ani douane partenaires bɛɛ ani douaniers pour que ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka se ka baro kɛnɛ sigi o kuma in kan donc o baro kɛnɛ in a tun ka kan ne ka y'a kɛnɛ kan ka na foli bila k'u la douane ye jaabi minnu sɔrɔ nin san damadɔ in kɔnɔ résultat fɛn fɛn fɔra fɔlɔ k'u k'o sɔrɔ n'o kɛra nafolo mun kan ka don an ka trésor kɔnɔ u y'a dépassé san o san ɲinan san kumakunba kɛra mun ye douaniers jɔyɔrɔ ka sigidaw lakana ani u ka wulikajɔw ka na ni yiriwaw ye ka sanga ni o kumakunba in ye douaniers ka ɲɛmaaba yɛrɛ k'a fɔ a ka kan jamanakɔnɔdenw ka fara u kan k'u dɛmɛ ni kunnafoliw ni baara wɛrɛw ye yaasa laɲini min ka sabati k'an ka sɔrɔko yiriwa douane ye marifaw minɛ ka marifakisɛw minɛ ka mugujuguw minɛ olu bɛɛ bɛ kɛ pour que ka kunbɛnni kɛ ka se an bɛ dɔn k'a fɔ bi mɔgɔjuguw u b'an senkɔrɔ a kɛkun ye olu kana se u bolo ka da o kan donc o b'i n'a fɔ anw yɛrɛ bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ u ka baara la a tɛ ye jamanadenw fɛ tuma bɛɛ la mais nin n'a ɲɔgɔnna donw na thème min choisira nin bilala hukumu min kɔnɔ o bɛ taa o sira fɛ parce que an kan ka yira jamanadenw na k'a fɔ an bɛ banamini u ni kojugu cɛ an bɛ banaminiw ni furajugu doni jamana kɔnɔ cɛ an bɛ banaminiw ni mugujugu doni jamana kɔnɔ cɛ an bɛ banamini u ni marifaw doni jamana kɔnɔ min tɛ sira jɛlen ye donc droguw b'o la o bɛ kɛ ni mun ye o bɛ kɛ ni douane ka cɛsiri de ye
ani juan ka wuli ka jɔ ni donba in baaraw kɔnɔ baroba sigira kuma kun in kan ko panel ka se ka o baabu ɲɛfɔ kosɛbɛ mɔgɔw ka nafa faamu duwanyew ka cɛsiri o cɛsiri in bi sɔrɔ cogo di o cɛsiri in bi daminɛ mun yɛrɛ de la depuis u bi kalenkasiɲɛ min kɛ n'u ye baara ta k'a yira k'a fɔ an bɛ jamana in an b'a kɔlɔsi an b'a kɛ an ka baara taabolo sira la n'u ye minɛn minnu bi don jamana kɔnɔ ani minɛn minnu bɛ bɔ k'olu sɛgɛsɛgɛ pour que minɛn jugu minnu b'o la mɔgɔ minnu bɛ na ni fɛn jugu ye k'olu kɛlɛ donc n'an b'a fɔ o ye ko o ye douane ka mission dɔ ye o mission in bi kɛ sababu ye ka jamana kɔlɔsi ka population kɔlɔsi fɛn juguw kɔlɔlɔ ma donc bi doma in na o kun de b'an bolo k'o yira mɔgɔw la k'o ɲɛfɔ pour que population ka se ka faamuyali caman sɔrɔ o la et ka dɛmɛ ɲini population fɛ n'o ye information ye amalona k'a fɔ douanew tɔgɔla donba in baaraw kɔnɔna la kɛnɛ kɛrɛnlen sigila ka ɲɛsin douane cɛkɔrɔba minnu kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔw la u ye baara mun kɛ ka o bonyamasegi kɛ u ye donbolo ni wale jɔnjɔnw taara k'a di u ma nin tun ye douane kɔnɔna ye fala ye kiiri min sigira sen kan kabini décembre kalo tile 22 ni o bɛ tali kɛ paramu 2 ni o bɛ ta an ka wolomasiri tabaw tun ye sugubulo minnu sigi sen kan baara in pôle économique maaw olu de kan ka sariyaso in baara sigi sen kan i b'a dɔn k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen sa n'olu k'u nɔ minɛna n'olu bɛ bamakɔ kɔnɔ yan fala ye olu bɛɛ lajɛlen lamɛnna kiiribulo maaw fɛ kunun ko bɛɛ kun sigilen don ka min kɔnɔ nɔminɛli sinsinnen don daluya jumɛn kan n'a bɛ fɔ o ma ko réquisitoire o bɛɛ lajɛlen fɔra ka ban kunun ko min ye procureur fɛ procureur n'o ye maa min bɛ bi pôle économique kunna Mohamedine Aga Usa ale de y'a yira sa k'a fɔ ko maa nɔminɛlen minnu filɛ nin n'olu bɛ yan n'olu nana kiiri kɛnɛ ka fala ye san 10 kaso ko k'aw datugulen d'olu ma maa minnu bɛ yen sa n'olu ma se ka na kɛnɛ kan u si kaso wa k'a fɔ ko bɛna sɔrɔ sɔrɔ u ye ko min kɛ waleya min na a ti bɛn fiyewu sabula u mana kɛnɛ kan o la sa ale tilalen a ka laseliw la ntɛnɛn kɔfɛ soronadɔmaw n'o ye maa ɲanginen ninnu ye sa olu tɔgɔlamaw u y'a ɲini tribunal fɛ ko ka baara jɔ nin yɔrɔ in na sabula olu kan ka kɔmasegi kuma k'o kɛ kiiri bɛ sɔrɔ k'a ka jalatigɛ kɛ o la sa kiiri kɔni sɔnna u ka tile 2 baara laɲini ma ka baara jɔ fɔlɔ fo tile 2 u ka t'u labɛn o la sa kiiri tigilamaw y'a yira sa ko n'ala sɔnna ma alamisa don nin kalo in tile 29 baara in ale na to senna cour d'appel ale tribunal hukumu kɔnɔna na ye hali n'o y'a sɔrɔ kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen min don fala ye a bɛ tali kɛ cybercriminel pôle économique ale ka kiiri tigɛ o de kɛnɛ sigilen don sabula i b'a dɔn k'a fɔ sariyaso ni sariya baaraw sigicogo yɛlɛmana sisan an ka jamana kɔnɔ pôle économique mɔgɔw yɛrɛ bɛna kɛnɛ ka fala ye ka na kiiri tigɛ o dɔ de ye nin ye kibaruyaw sira fɛ min ye énergie ye fala ye maa dɔ n'o ye jagokɛla dɔ ye ale ye gasoil feere énergie maaw ma taji a sɔngɔ yɛrɛ tun ye miliyari 2 de ye mun nana ye k'a fɔ sa ni wari bɛ sara i ye i ka wari bɛ sara i ye sɛbɛn de bɛ d'i ma i bɛ taa ta banki dɔ la maa min yɛrɛ bɛ sa ni ale kɔni ye wari kunfɔlɔ in sɔrɔ n'o ye miliyari 1 ye ale taar'o ta an ka jamana kɔnɔ banki dɔ la ka taa o miliyari 1 kunfɔlɔ ta nka lakodɔnni sɛbɛn bɛ d'a ma k'a yamaruya k'a fɔ k'a bɛ se ka wari ta ale taara k'o feere maa wɛrɛ ma o fana taara o feere maa wɛrɛ ma fala ye nin ko in a kuma gunnen don bi kosɛbɛ juraw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ maa sabanan wɛrɛ o nana ye ko in na papiye in taara feere o fana ma n'o ye ŋaniya in ye pôle économique maaw olu wulilen don a ko la don nataw la maaw na wele ka ɲininka nin fɛn in fana na fala ye nin kɔni nin man ka bali maa la sabula n'i ye énergie yɛrɛ sugu tacogo lajɛ fala ye kabini kuma jan bɛɛ lajɛlen da bɛ kuma min na o ye tajiko kuma in de ye a ka sigi sen kelen kan ala barika la directeur min nana n'o sisan fala ye ale kɔni bɛ ka kɛnɛ jɛya sabula a y'a fɔ juraw caman ye u k'u ka baara kɛ sɔngɔ min bɛ yen n'o bɛ sugu la olu b'a ta o sɔngɔ la a ma se surafɛn di la a ma se kurutu la baara bɛ kɛ cogo min na ka ɲɛ u k'a kɛ o cogo la u ka fisa u kana u yɛrɛ don ko wɛrɛ la nin kɔni ye denkura ye ngɔyɔ la sa ni pôle économique mɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛli bɔra min na don nataw la an n'o da maaw olu tulo kan an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kibaruya tɔw Jelema aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na
aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma Keɲeba, Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa fala ye fonene ma da min ye tomati ye kɔnkɔn jaba ale ni supama ni fɛn olu sugu bɛ wuli nka ɲina min ye tajiko ye ko kun ye ko in gɛlɛya kosɛbɛ Bamakɔ kɔnɔna na minɛnw tali ka bɔ tɔgɔfiyɛ yɔrɔw la ka na ka bɔ forow la ka na bi sugu caman kɔnɔna na muso y'a yira sa k'a fɔ ko fini feerefɛn ninnu kɔni fala ye u sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ musow dun ko olu mana taa sugu la u delilen don sɔngɔkɔrɔ min na a ko ka t'o la na fɛn feerela ninnu fana ko olu b'a sɔrɔ tɔrɔlen min na a bɔr'o la koyi a tali ka na ka bɔ sugu kɔnɔnaw ka bɔ foro kɔnɔnaw la ka na sugu kɔnɔ bi ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ tomati den 2 tun ye dɔrɔmɛ 5 ye fala ye bi o kɛra 10 ye yɔrɔ dɔ la u b'a feere 20 musow kɔni y'a yira sa ko kɔni ti bɛn koyi sabula olu delilen don min na o ti nin ye muso caman bɛ yen bi olu bɛ taa sugu la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye segi yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la tomati segi ale tun ye 3,200 ye o nana yɛrɛ sɔrɔ 4,400 ni waati laban ninnu na o gɛlɛyara kosɛbɛ min ye kɔnkɔnburu ye ale fana taara yɛrɛ sɔrɔ sa min ye 2,000 ale ni 900 na musow ko nin bɛɛ lajɛlen da ka gɛlɛ o de la sa dɔ faralen don a kan sigida fɔlɔ Kalabankura ACI ka taa se Bakɔ Jikɔrɔni ma ale ni sigida 6nan ni Woninda fala ye ko a bɛɛ lajɛlen ni sɔngɔ yɛlɛlen don bi musow yɛrɛ t'a dɔn u b'a kɛ cogo min o la sa min ye gwadɔ musow ye olu minnu bɛ jɛ k'a ta kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'a y'a san an na taa waranda so bɛɛ na i ta sɔrɔ a la ko n'o tɛ sanni kelen kelen sanni ko man di bi bi in na wa nin waati in na fana min ye kɔɲɔw bɛ sen na sunkalo ale fana masurunya bɛ yen musow mana taa yen k'u bɛ taa sanni kɛ fala ye u tun bɛ fɛn fɛn sɔrɔ fɔlɔ 1,000 ni 200 la o taara n'u yɛrɛ sɔrɔ sa min ye 1,000 ni 500 la musolakaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ bi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la fɛɛrɛ ka siri yaasa nin ko ninnu bɛ se ka bɔ cogo min na wa min ye hali Segu marabolo kɔnɔna Masinakaw fɛ yen min ye boki wɛrɛ ye olu bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko ninnu gɛlɛyara sabula min ye minɛnw ye min y'a gɛlɛya fala ye olu bɛ ka moto pɔmpu taji min bɛ k'o la dɛ o taji de ti sɔrɔ dɔ farala taji sɔrɔ i ye ko yɛlɛ cogo ye a kabi foro kɔnɔ taji ma sɔrɔ min kɛ moto pɔmpu o tɛ ka se ka baara kɛ arrosoir minnu taara san ani taji min sɔrɔ maa minnu olu kɛlen ka dɔ fara a sɔngɔ kan bɛɛ lajɛlen y'i ta yɛlɛ kabini foro kɔnɔna na o de filɛ ne ka na se fo sugu kɔnɔnaw la guan jaba kɔnkɔnburu tomati aubergine a n'a tɔ fɛn bɛɛ lajɛlen n'olu bɛ sɔrɔ da su kunna fɔlɔ fala ye bi 2 dɔrɔn bɛ t'a la han forontobanin den kelen kɛra dɔrɔn bɛ t'a ye e dun ko k'o ka di ye n'a la sɔn wɛrɛ in na an ye nin salo ka bɔ studio Tamani maaw olu ka laseli sira fɛ bankasikaw bɛ labɛn na fala ye ka san wɛrɛ samiya nata k'o baaraw labɛn min ye kalacɛw ye ka forow k'olu furan k'o ban pewu dɔw yɛrɛ kɛlen don ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan sa ɲɛgɛn dingɛ bɔgɔ k'o bɔ k'o da u ka binw sanfɛ yaasa samiya ma se a baara tali ka nɔgɔya binjugu minnu bɛ yen ale ni kɛrɛfɛla minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen tigɛli u y'o baaraw daminɛ ko sabula fala ye kalo 1 min natɔ filɛ nin n'o ye sunkalo ye baara tɛna na se ka kɛ koyi sunkalo dun b'a tɛmɛ samiya baaraw bɛna na daminɛ n'i ma wuli k'i jɔ sisan ka baara dɔw kɛ k'a ka gɛlɛya tɔ bɛna na to baara minnu sa olu tɛna na kolo girinya yanni tile ka bɔ u bɛ se ka tɛmɛ ka taa so hukumu kelen fana kɔnɔna na min ye tomiyankaw fɛ yen u ye musow ka coopérative sɛnɛkɛ musow ka coopérative 50 maaw olu fara ɲɔgɔn kan sa k'olu dege min ye nɔgɔ ale dilan cogo la farafin nɔgɔ yaasa u bɛ se k'o dilan cogo min na u yɛrɛ ye muso ninnu nana ka bɔ Yaso Sanunkui o bɛɛ lajɛlen ye Tomiya marabolo commune kɔnɔna ye min ye nɔgɔ ye sa ale bɛ dilan ni mun ye o ye baganw olu bo ye ka taa se Bugurijɛ ma furabulu jala minnu bɛ yen ale ni binw k'olu fara ɲɔgɔn kan ni ji
a bɛ dilan n'o de ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka o dilan fala ye Caritasi ale de ko k'o kɛ Tomiyakaw fɛ yen yaasa baara in u ka se ka labɛn kɛ kabini sisan yani samiya ale ka don min ye mototigiw ye olu fana maa 30 n'o ye mécanicien ye olu fana ka kalan kun cɛra kucalakaw fɛ yen a b'a fɔ min ma ko TVS n'o ye moto belebeleba in ye tile 3 sa o dilan cogo a sogolo cogo ɲɔgɔn kan ani telimani bɛɛ lajɛlen fala ye u y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛ yira u la tile 3 baara in kɔnɔna na sa min ye mécanicien ye u yɛrɛ yira sa ka fɔ k'u ye fɛn caman faamuya sabula même pièce minnu bɛ yen bi n'olu moto n'o sɔrɔ ka gɛlɛn olu bɛ se ka kɛ cogo min na fɛɛrɛ sigir'o bɛɛ lajɛlen kan k'o ɲɛf'u ye min ye nin maa kɔni sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko kalansen tile 3 in a fisayara nka a kun ka d'u ye kosɛbɛ u ka to ka na nin kɛ kuma caman yaasa min ye bolimafɛn ninnu ye u bɛ se k'u matarafa cogo min na Bamako Kulukoro ale ni Kati fala ye dugukolo ko k'a mɔnɔbɔ k'a kɛ kelen ye yaasa i ka dugukolo sɔrɔ bi k'i ɲɛsin titre foncier ma minisiriso bɛ dugukolo ko kunna sa ale taara lajɛ kɛ Kulukorokaw fɛ yen o ko senfɛ e ko min ye titre foncier tayɔrɔ kelen u b'a fɔ a jabala ka kɛ Kulukoro ye Bamakɔ ni Kulukoro ni Kati tɔgɔla han o kuma minnu sigira sen kan sa yɛlɛmaba minnu bɛ yen bi n'o ye dugukolo ko minisiriso ka hakilinaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko minisiri yɛrɛ ka chef de cabinet ale taara ka taa ɲɛfɔli kɛ ni maa ninnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ se cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma guichet unique min kan ka sigi baara bɛ se ka k'o kɔnɔna cogo min na mɔgɔ bɛ se ka titre foncier sɔrɔ cogo min Kulukoro Kati ani Bamako olu ka se ka sigi ɲɔgɔn kan sabula olu de taara fɔlɔ san 2025 san 2026 kɔnɔna na gouvernement fɛ ko n'olu ta sera ka kɛ ka ɲɛ a na mɔnɔbɔ jamana fan wɛrɛw olu fɛ fala ye ko fiɲɛ ale ni sumaya o bɔnnen no bi Gawo dɛ k'an bɛɛ kɛlen don ka taa an ka yuguyugu finiw san anw minnu ye fɛn duguw na anw ye bɔli dabila kɛnɛma pewu fala ye tile ɲɛ ka suma wa min ye nɛma o bɛ da su ani tile min ye température ye ale kɔni jiginnen don kosɛbɛ bi o la sa bɛɛ lajɛlen y'i don fini fanen han an bɛ fugulaw don fini kalama an bolo ɲini k'o don walima an bɛ fini an se fini bɛ don an yɛrɛ la ka sɔrɔ ka bɔ kɛnɛma k'a kɔni nɛnɛ in ka jugu kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Gawo kelen tɛ tumutu fana b'o o dabolo kelen na nin waati na fala ye min ye tumutukaw ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Kayikaw ye gouverneur kura sɔrɔ fala ye gouverneur kura Yakubu Kɔrɔla juma tɛmɛnen min ye gouverneur yɛrɛ fɛ n'o ye général de brigade Musa Sumare baarakɛla fɛn fɛn bɛ marabolo tɔgɔ la Kayikaw fɛ a bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye yɔrɔ kɔrɔ ye sa ko o dɔgɔyara kosɛbɛ Kayikaw la o la sa u ye nin de sigi sen kan baara kan ka k'a kɔnɔ cogo min na u y'o bɛɛ lajɛlen dan tigɛ fala ye ko min ye nin yɔrɔ dɔ in yɛrɛ danfaraba ye panneau solaire de bɛ su ni tile ne yɛrɛ bolo maa n'i bɛ so jɔ sisan panneau solaire fara i ka devis kan i k'a jɔ siɲɛ kelen i ka lafiya maa minnu tun bɛ ni kurun dafirila ni olu ye dire ale marabolo kɔnɔna na n'o ye pinasi ye donbolokɛriw ye ko ye fala ye 100 ani 20 o taara ka di u ma juma tɛmɛnen min ye maa 37 ye minnu tora kurun bin senfɛ a waleya ale kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya sa gide ale yɛrɛ préfet fɛ min ye développement social ɲɛmaa min bɛ yen a kɛra olu bɛɛ lajɛlen ɲɛna direkaw olu fɛ yen minisiri min bɛ sifin ka ko kunna n'o ye Abdul Kasim Fɔnba ye fala ye ale ni APDP n'o ɲɛmaa ye professeur Mamudu Samaseku ye olu y'u bolo da sɛbɛnna fala ye bolona sɛbɛnna in kɛ kun ye sa u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min kɛnɛ ka ɲi sa bɛnkan sɛbɛn ale la waleyali hukumu kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ minisiri ale ka bolofaraw tun bɛ yen a fɔ ma sa ko brigade min ye esi denmisɛnninkɔrɔw ye pionnew scoutiw bolofara fɛn fɛn bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna na n'a fédération olu bɛɛ lajɛlen ka maa tun bɛ yen minisiriso yɛrɛ baarakɛlaw ani baarakɛyɔrɔ minnu faralen don minisiriso kan ani cabinet maaw u bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kɔnɔna na sabula baara in kɛra u yɛrɛ ka minisiriso la tɛgɛnɔbila in ale kɛ kun ye mun ye bi maaw tɔgɔla bugunatigɛ sɛbɛn fɛn fɛn bɛ nin maa ninnu bolo fala ye u k'u hakili to o la sifinw a ɲininen olu fɛ sa i bɛ fɛn o fɛn bila ka taga bɔlɔlɔ sanfɛ i k'i miiri k'i taasi yanni k'a bila APDP maaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin bɛna dɔ fara olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan sabula sifinnakaw donnen min filɛ nin olu ka gun kɔnɔ nin ye o ye baara belebeleba ye min ye professeur Mamudu Samaseku ye a ye minisiri fo nin miirina ɲuman in na k'a ɲini u fɛ sa u k'u fana k'u jija maa b'u kɛrɛfɛ u k'a yir'u la k'a fɔ maaw tɔgɔla bugunatigɛ sɛbɛnw baara bɛ se ka kɛ n'a ye cogo min farikolo ɲɛnajɛkɛlaw k'a ɲini olu fana fɛ fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sen kan yaasa min ye nin bɛnkan min sɔrɔlen filɛ nin ye a lawaleyali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na minisiri ale ye sinsin min kan
o ye k'a fɔ bɛnkan in olu na u jɔ u jɔyɔrɔ la a ko la APDP fana ka kalansen boloda yaasa cogoya min na u bɛ se ka ko in tɔ bɛɛ lajɛlen faamuya a y'a ɲini sifinw fɛ sa k'u k'u hakili t'u yɛrɛ la fala ye n'i ma ɲɛ k'i bɛ fɛn sɛbɛ k'i k'a dɔn ko VAR bɛ yen han minisiri ko ten ko VAR bɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ min ye ɲɛmaaw ye kalan na kɛ olu kunna don nataw la yaasa APDP yɛrɛ bɛ sɔn mun ma a tɛ sɔn mun ma baara bɛ se ka kɛnɛya cogo di bɔlɔlɔ sira fɛ fo ka taa se cyber espace kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na fala ye kunun ko an ye kibaruya sɔrɔ tilegan fɛ min ye chambre de commerce ye ni ale ka kalata ye février kalo tile 8 ye ko bɛnkara ka Bamakɔ yan liste nationale k'an bɛ k'an jɔ maju kɔfɛ han maa ye cɛ bɔ ye ko bɛnkara la k'a yira sa k'a fɔ ko liste kelen pewu o de bɛna na ta maju sɛnpara ale de bɛna na ko o liste ɲɛmaa ye yaasa furugufurugu kana taa ye kalo tile 8 n'an taara an k'a fɔ n ko wa n ko an nana an filɛ nin ye an bɛɛ ko maju ko bɛnkan sɛbɛn sɔrɔla wulikajɔ caman juraw ale ni jagokɛla belebeleba caman b'an ka jamana kɔnɔ u y'u sen don ko in na yaasa furugufurugu kana ye a la ka kɛ ni jamana yɛrɛ taa cogo ye fala ye o kelen fana don han an dɔgɔkɛ n'o ye Seydou Nourou Ɲang ye ale fana kabini kuma jan ale ye wulikajɔ daminɛ fala ye kabini chambre de commerce yɛrɛ m'a fɔ ko nin don in ye kalata ye ale y'a ka samara don a sen na min ye jura minnu bɛ Kayi kɔnɔna na Kayi marabolo kɔnɔna na Seydou Ɲang wulila ka s'u bɛɛ lajɛlen ma karimasina anw ka tɔn bɛ cogo min jamana yɛrɛ bɛ cogo min bi an ka bɛn kelen na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma Kayi ka lafiya bɛ min na an ka taa n'o ye ne b'a ɲini aw fɛ an ka sɔn an ka bɛn an ka chambre de commerce an kana mankan wele a la fala ye waati min na minisiriso maaw nana ka na sɛbɛn bɔ ko min ye février kalo tile 8 ko chambre de commerce a n'a kɔladenw k'u bɛɛ lajɛlen ka yɛlɛma don u ka kow la fala ye ɲɛmaaw ka sigi Seydou Nourou bɛɛ ko ko ale don han Kayi kɔnɔna na bi fila tɛ ka fɔ ye koyi olu ko min ye kalo tile 8 ye olu bɛna na ɲɛnajɛ de kɛ fala ye février kalo nata tile 8 Kayi chambre de commerce kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna na ye min bɛna na kɛ Seydou Nourou yɛrɛ ye baara minnu kɛ wulikajɔ ni cɛsiri b'a bolo kabini bi tɛ miirina minnu b'a la denmisɛnnin don fala ye baara tɛcogo ɲuman a bolo k'o ma dogo maa la Kayi ale kɔni ta ye min ye bɛɛ bɛnna min kan bɛɛ sɔnna min ma bɛn ni kelenya kɔnɔna na a ko sa ko ni ala sɔnna a ma février kalo tile 8 u kana u ka Kayi ale chambre de commerce sɛbɛnkuraw sigi sen kan baara taabolo kuraw jura bɛɛ lajɛlen ka bɛn kɔnɔna na Kayi ka lafiya bɛ min na ko k'o sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ an dɔgɔkɛ ye fala ye ko ala k'a ɲɛ a bolo Mali ani Chine ka bolo ni ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na fala ye kunnasini ko min ye dunanjigiso dɔ kɔnɔna na Chinois tɔgɔla sinima o kɛnɛ sigira an fɛ yan Mali ni Chine olu bɛɛ lajɛlen u y'u bolo di ɲɔgɔn ma minisiri Mahmud Dafe ale min ye seko ni dɔnko minisiri ye ale tɔgɔla sa Dr Saliya Male o bilara ka taa kɛnɛ in kan jabɔla minnu b'an ka jamana kɔnɔ lasigiden minnu bɛ yan olu bɛɛ lajɛlen nana ka na kɛnɛ in ale kɔnɔna na ambassadeur Li n'o ye Chine lasigiden ye a ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye olu ye ka nin sigi sen kan u y'a sigi sen kan ka bɛn mun ma Mali ni Chine ka bolo di ɲɔgɔn ma o san 70 ɲɛnajɛw ye nin ye min ye farafinna fana ale ni Chine fana ka bolo di ɲɔgɔn ma o fana o ye fala ye o hukumu kɔnɔna na sa a ka kan Chinois olu ni anw minnu ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka jɛ k'an sinsin mun bɛ se ka na n'o ye o ye jaw ye jaba minnu dilanna Sinikaw fɛ yen adamadenya ni maanifinya taabolo la jaba minnu fana dilanna Mali fɛ yen k'olu yira maaw la o la sa yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw talen don min ye dɔgɔkun in kɔnɔna na jaw bɛna na bɔ yɔrɔ min n'o ye Chinois jaw ye ani Mali jakɔrɔw minisiri ka chef de cabinet n'o ye Dr Saliya Male ye a ko sa ko nin kɔni ye miirina ɲuman ye Mali ni Chine ko min ye u ka taabolo n'u ka jamana bolo di ɲɔgɔnmaw ye ko nin na kɛ a sira kurakuraw sigilen sen kan festival in fala ye a bɛ kuncɛ bi han n'i ma se ka ban karate kɔni tigɛ maa negela ye nin kɛnɛ kan ye o karate filimu n'o b'a de lajɛ o ko banya ni o ye dɔgɔnɔw ka fɛɛrɛ kɛnɛ fala ye kabini san 2008 min ye dɔgɔnɔw ye nin kɛnɛ in sigi bankasikaw fɛ fala ye tako fɔlɔ min ye Sɛbɛnnikɔrɔ Burama ye ala ma hinɛ la Amadu Tumani Ture ala ma hinɛ la ale de y'ale bila ka taa o y'a sɔrɔ IBK assemblée président ye fala ye festival in siɲɛ fɔlɔ kɛra bankasikaw fɛ yen so o dugu kɔnɔna na k'a ta o la sa fo sisan min ye dɔgɔnɔw ye u bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ u y'u wasa don nin fɛɛrɛ kɛnɛ in na koyi tako 11 na u nana n'o sigi Bamakɔ danganda la yan ka kɛ ni ko n'a cogoya ye
ko min ye kuma ɲɔgɔnya ye hakilina jagabɔ ani k'i fasa ja kaki jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min yiriwali kuntalajan hukumu kɔnɔna na ɲinanta sigilen don kan minisiri Mamu Dafe ale kɛnɛ ɲɛnɛmayali baaraw kɛ Fala ye a kɛrɛfɛ sa min ye an ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye professeur Jɔnkuna Tarawele ale tun bɛ yen minisiri kɔrɔw caman tun bɛ yen min ye magistraw ni juge baw olu fana caman tun bɛ yen anw yɛrɛ kunnafonidilaw fana tun bɛ yen an k'a fɔ ten o ko banya a ka di journaliste de b'a lakali Fala ye min ye yɔrɔ in ye sa n'o ye plan cinquantenaire ye e ko o ma kɛ dɔngɔnɔw ka jabala ye Bamakɔ kɔnɔ yan wa min ye Ogobanya ye dɔngɔnɔw fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔ siya fɛn fɛn bɛ yan Fala ye dɔngɔnɔw ye wele bila a bɛɛ ma u ka jɛ ka na nin tako 11 na ɲɛnɛmayali baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinan u kɛlen don ka siya min wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye bozow ye ayiwa Dirisa Mamɛta ka taa jɛgɛ minɛ ye dɛ aha yaasa min ye bozow ye Fala ye olu ka taabolo n'u ka tabiyaw n'u ka kow kɛcogo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔn cogo min na Mamu Dafe ko n'o y'a sɔrɔ salon ko kɛra seko ni dɔnko san ye général d'armée Asimi fɛ ko baaraw ma ban dɛ ko halisa ko min ye seko ni dɔnko ye ko Mali duloma don wa a tɛ se ka bi cogoya si la o la sa min ye seko ni dɔnko san kɔni ye a y'a to seko ni dɔnko ka don ba la an ka jamana kɔnɔ maaw k'a dɔn k'a fɔ min yɛrɛ yɛrɛ don Mamu Dafe ko sa ko min ye yɛrɛma hɔrɔnya bɛn ni kɛnɛya cɛfɔ ni kamɛ ni yiriwali kuntalaja k'o tɛ taa fiyewu min ye seko ni dɔnko tɛ nun tapili ni ale cour suprême président kɔrɔ ye Fala ye jinɛ dɔgɔ ɲɛmaya bɛ ale de bolo bi a ye bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ ni jamu na i seli kɛnɛ kan ka bonyamasegin kɛ dɔngɔnɔw ni Mali siyaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min filɛ nin ye a ko ɲɛnajɛ kɛnɛ don ale b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ i seko ni damayira la i ka danbew n'i ka tabiyaw kɔnɔna na i ka na n'u ka ɲɛnajɛ kɛ ko sabula min ye jamanakuntigi ye ale ye kuntilenna min fɔ o kuntilenna kelen olu bɛ ka baara kɛ n'o de ye minisiri Mamu Dafe ka sɔrɔ k'a fɔ sa k'a ye kɛnɛ labila bɛɛ lajɛlen ye min ye Ogobanya tako 11 na ye ko a baara bɛ se ka daminɛ cogo min Fala ye dɔgɔkun kelen don han n'an bɔra yen an bɛ taa Faya kɔnɔ Fala ye Faya kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen siraba min bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Segu min ye mata mobili dɔ ye sa min ye mobili dɔ ye sa n'o ye Berlin ye ale kɔni taara don citerne jeninen dɔ de la Fala ye maa 3 o de fatura ko in senfɛ citerne yɛrɛ kɔni jeninen tun bɛ kɛrɛ dayɔrɔ la de fɛ ale kɔni ye sira de bila saw maa 3 sara min ye maa caman olu joginna Anazɛri ale wuli ka jɔ kɛ a ko nɔgɔnin fɛ min ye minangolo fɛn fɛn b'a sira kan n'o jeninen bɛ yen ka se ka t'olu tali daminɛ cogo min na yaasa sira ale bɛ se cogo min na ka lafiya maaw ka taa ni ka seginw bɛ se ka nɔgɔya an bɛ taa b'o la sa an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu daminɛ. Fala ye Burkinakaw fɛ yen jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ma ko Marque Câble FC ni ale jabala ye Dubayikaw fɛ yen kununko ntɛnɛn Burkinakaw ka centrale numérique n'o ye 200 mégas ye k'u y'a kurunbɔ kari nin bɛna dɔ fara Burkina ka courant a fanga kan min ye Émirats Arabes maaw ye olu ka bolofara min bɛ farafinna jɛkulu bɛ baara kɛ o kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko min ye CFA euro wari miliyɔn 180 baara in a bɛnna o de ma kalo 6 kɔnɔna na Fala ye Burkina nin ye a kɛlen ka courant sɔrɔ courant min n'o ye 200 mégas ye n'o bɛna dɔ fara a ka courant ko kan sabula min ye jagokɛlaw ni baarakɛlaw ni bololamisɛnnikɛlaw ye bɛɛ lajɛlen mago bɛ courant na ko baara in k'a kɛra kalo 6 o de kɔnɔna na min ye Burkinakaw olu fɛ yen Senegali premier ministre n'o ye Ousmane Sonko ye ale taama daminɛ kununko Marokokaw fɛ yen taama in bɛ tali kɛ sa Maroko ale ni Senegali ka bolo di ɲɔgɔn ma o tako 15 hukumu kɔnɔna na n'u sugubulon min sigilen don o kɔma n'o y'a sɔrɔ bi Coupe d'Afrique tɛmɛnen kɔfɛ furugufurugu bɛ Maroc ni Senegali ni ɲɔgɔn cɛ a yirala sa k'a fɔ ko sɔrɔko ta nasɔrɔ kɔni fɛ sa Senegali a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Maroc ka sɔrɔ la sabula san 2024 san Fala ye CFA wari miliyari 24 buruburu 7 Senegali a sera ka o de don min ye Maroc ale ye min sɔrɔ Senegali la o ye CFA wari miliyari 147 ye o b'a yira sa ko Marocaw kɔni ka sɔrɔ ka ca kosɛbɛ Senegalikaw olu fɛ yen ka kɛ ni jagoko ta nasira ye Libikaw u y'a yira sa k'a fɔ ko u y'u bolo di jɛkulu ma
ni dollar mugan ye tigi sen kan yaasa taji bɛ se ka bɔ cogo min na n'o ye pétrole ye min ye Total Energy ye ale ni Cocofields olu ye bɛnkan sɔrɔ bɛnkan min na taa san 25 la sa min ye faransiskaw ka ni jɛkulu ninnu ye baarakɛyɔrɔ ninnu ye ani Amerikaw ta ye sa olu bɛna se ka pétrole bɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara in bolonɔbilara min ye libikaw olu yɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jɛkulu senfɛ min ye u ka sɔrɔdasiw caman ye minnu minɛna ka a siganamaw olu tun y'a yira sa k'a fɔ ko dɔw tun b'a fɛ ka dankari a ka fanga la maa minnu minɛn'o hukumu kɔnɔna na sa k'u bɛna n'u ka kiiri sigi yaasa u ye waleya minnu fɔ ka taa danganimaya bɛɛ lajɛlen ye halisa Nizeriya kelen kɔnɔna na u ka wolomasiri tabaw y'a yira sa ko min ye Amerikaw ka sɔrɔdasiw ye u bɛ ka minɛnw d'u ma min ye kibaruyaw u bɛ k'olu d'u ma yaasa u yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka ɲɛsin bɛnbalijuguya wale kɛlɛli ma u ka jamana ale kɔnɔna na. Union Européenne n'o ye nanzaralakaw ka jɛkulubaw ye u y'a yira kununko ntɛnɛn k'a yira k'u ye sɛgɛsɛgɛli dɔ dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli min n'o bɛ ta ka taa Elon Musk ale juguya la min ye Twitter ale ni X tigi ye ko sabula nin waati na a bɛ ka ja minnu yira hakilijagabɔ miiriya sira fɛ n'o o y'a ka jɛkulu ye gurupu n'o ye IA ye k'o bɛ ka baara minnu kɛ bi k'a bɛ ka dankari maanifinw ka danbe n'u ka tabiyaw la nansara jamanaw fɛ kuma tɛ ko denmisɛnnin cininiw ko olu de kɔni minɛnen don u bolo k'olu kɛ fɛn fasugu dɔ ye k'o cɛ man ɲi kosɛbɛ nansarakaw ko k'u bɛna a wele bɔgɔ jeninen o kan. Interpol k'ale baaraba sigi sen kan jɔnya waleya bɛ ka ta ka ɲɛsin maa minnu ma ani maa minnu bɛ maanifinw la tɛmɛ ka t'u feere yaasa dan bɛ se ka kari o la cogo min u y'a yira sa ko min ye maa 3,770 siganama la u sera ka o de minɛ sa ngo kɔnɔna na maa 400 ani 400 u sera ka olu de kɔni bɔ nin ko in kɔnɔna na n'o ye ka u ta ka taa n'u ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ka t'u feere jɔnya ale sira fɛ fala ye farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ an b'a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ Mali kɔnɔ bi min ye farikolo ɲɛnajɛ bulon kɔni o cira pewu n'o ye fédération ka comité exécutif ye bi maaw y'a yira sa k'a fɔ kuma tɛ ka kɛ o ye tiɲɛ ye nka jamanaw bɛ ka min ɲini o ye k'a fɔ sa fédération yɛrɛ sigilen don sɛbɛn minnu kan olu bɛɛ ka falen sabula n'u y'a kɛ a nɔgɔnin fɛ ka na biro kura sigi a ko tɛna kɛ maaw sagona ye kuma kɔni bɛ ka fɔ dugu ma fɔlɔ nka min ye minisiriso min bɛ farikolo ɲɛnajɛko kunna olu kɔni y'a yira sa ko da tɛ se ka kɛ kuma in na cogoya si la fo min ye FIFA ye ale ka kuntilenna sɛbɛnw ka na nka maa caman y'a yira ko kuntilenna sɛbɛn kɛra cogo o cogo sariya minnu bɛ yen sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu ma falen maa kɔrɔ minnu bɔra a kɔnɔ olu bɛna n'a ta tuguni k'a k'u sago ye sabula min ye laɲini ye maliyɛnw fɛ fanba fɛ bi o de ye falen ka don sɛbɛnw na falen ka don baarakɛcogo la min ye laɲini kuraw ka sigi sen kan farikolo ɲɛnajɛ mɔgɔ bɛ se k'a mɔnɔbɔ cogo min bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don ka hakili sigi kɛ sa ka FIFA ale ka sɛbɛn in de kɔnɔ yaasa k'a dɔn k'a fɔ u ta n'u bila bɛna kɛ min ye farikolo ɲɛnajɛ ale soba in hukumu kɔnɔna na nka falaw bɛɛ n'a ta min ye maaw ye minnu bɛ yen bi n'olu yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ ka bon Sala Babi Kɔlɔn Sidibe ale ni maa wɛrɛw bɛ wulikajɔ la yaasa ko in a bɛ se ka don da dɔ fɛ cogo min na min bɛ fisaya bɛɛ lajɛlen ma an b'an ka kunnafoni kuncɛ min o ma ni fala ye min ye juraw ka ɲɛmaaba ye ale to kɔfɛ maa ye tuguni Soya Golfa ala ye a ka kalifa minɛ a la kununko Bamakɔ yan fala ye cɛkɔrɔba in an y'a dɔn Musa Bala nɔfɛ kabini Musa Bala bɛ tuma min na détaillants olu ka ɲɛmaaya la ani Soya Golfa ye baara caman kɛ wagati an tun bɛ tilen la n'an kun taara Musa kun ka Bala kun ka kuma man ca a tun b'a fɔ ko Soya de bɛ jagokɛlaw dɔn kosɛbɛ a bɛ kuma to Soya de bolo fala ye mɔgɔ min don n'a kun kumana waati o waati mɔgɔw b'a to a ta la hali waati min na patronat mankan nana caya ni ɲɛma sɔrɔ a la ale de nana sɔrɔ ka jɛkulu fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don jɛkulu min kɔnɔ yaasa u ka taa kalata kura la bi ala y'ale de ka kalifa minɛ a la an bɛ dugawu kɛ sa ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn min na ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45